Sisan. Poupée. Ah, ça va? Ça va. Ko ka ɲi. Dɔɔni. I ko tani Latifa wa? Ayi dɛ. O tuma o balile la. A kɛra fama ye dɛ. E wala ne b'a kɛr'o ye. K'i tunu tɛ i b'a fɔ k'i tɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ. E nin ye wagati joli an ne tɛ ka ɲɔgɔn ye. Poupée fosi kun tɛ n na walayi. Kow de kun ka ca dɔrɔn. O de ni ne bɛnkɛ kun tɛ ɲɔgɔn na. Ee ayi. N'o kun tɛ ɲɔgɔn na. Seulement kow de kun ka ca dɔɔni. A sabula e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛnkɛ ka ko man nɔgɔn. I b'a dɔn ne dabali bɛ ban e la de ya. K'a ye k'a fɔ bɛnkɛ bɛ cogo min na k'o bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ko ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn faamuya. N'e tɛ i b'a dɔn ne ma deli k'a ye. Poupée aw m'a faamu de. Sinon e bɛnkɛ tɛ mɔgɔ jugu ye o. Sigida in na yan nɔ e delila ka nin jɔn in kɛlɛ la yan. N ma deli ka ni mɔgɔ ye kɛlɛ la mais ye cogo dɔrɔn na dɔrɔn mɔgɔw de b'o kɛ mɔgɔ jugu ye ten sinon mɔgɔ jugu dun tɛ o. I b'o fɔ ko mɔgɔ jugu tɛ walayi o tuma e m'a ye wa bɛnkɛ y'o jɔ a ɲɛ kumunen don tɔn kuma o kuma verre noir de b'a ɲɛ la e kɔni mana kɔni verre noir tigi kɔni bɛɛ b'a dɔn k'o tigi kɔni ɲɛ kumunen don e de b'a fɔ ko bɛnkɛ ma farin o tuma e m'a ye a ɲɛ o ɲɛ verre noir de b'a ɲɛ la bon i dun m'o ye mɔgɔ o mɔgɔ la i b'a sɔrɔ a tigi ɲɛ kumunen don tɔn surtout arasa juguba min yɛrɛ filɛ nin y'a kun o yɛrɛ de bɛ ka bɛɛ tɔ lasiran bɛnkɛ ɲɛ e kare kɔnɔ e bɛ bɛnkɛ ni jɔn ye kulonkɛ la bɛɛ de bɛ siran ye denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan yadɔ kɔni o cɛ man ɲi nɔ. O ye tiɲɛ ye nka Poupée ne bɛ min fɔ e ɲɛna o tuma ni verre b'i ɲɛ la o b'a yira k'i ye mɔgɔ jugu de ye wa ou bien ni arasa b'i kun na o b'a yira k'i ye mɔgɔ jugu de ye wa mɔgɔw ma min faamu e bɛnkɛ tɛ mɔgɔ jugu ye walayi. Aa tati e yɛrɛ de ja jɔlen don bɛnkɛ la kojugu e bɛ se ka fɔ depuis e ni bɛnkɛ ɲɔgɔn dɔn k'a ta ma se e ma ala kibaru ne deli ka nkalon tigɛ ka da yɛrɛ la ko n kɔnɔma don non bɛnkɛ ko fo n'a t'o kɛ cɛ ye ne bolo a tun bɛ ɲini ka ne faga da ne la walahi ala O ye e yɛrɛ de nɔ ye o e b'i bɛnkɛ dɔn e b'a dɔn jogo min b'a la mun b'e bila ka nkalon tigɛ a ye o kelen o y'a jo ye dɛ. I b'a dɔn ne bɛ mun ɲini e fɛ yan ne bɛ fɛ de i k'a lajɛ i ka se ka bɛnkɛ yɛlɛma quoi arasa min filɛ nin y'a kun a k'o bɔ a kun pour que mɔgɔw ja bɛ se ka jɔ an ye ani mɔgɔw ka don ɲɔgɔn na ne b'a dɔn ni e tɛ mɔgɔ si jana ma gɛlɛn bɛnkɛ la k'a fɔ k'i bɛ nin fɔ a ye dɛ. O ye tiɲɛ ye nka halisa an b'a ko la o hali o don ne n'a bɔra kuma kelen de la mais e b'i bɛnkɛ dɔn jinɛtɔ mɔgɔ de don n'a cira a kun ma hali tile kelen a bɛ nin bɛɛ dabila wa a bɛ arasa in bɔ a kun na donc an ka jɛ ka dɛmɛ kɛ ɲɔgɔn ye an ka se k'a bɔ nin ko in na. K'a fɔ subahanallahi cogo di. Hee ala ne ni e ka jɛ ka kuma k'an bɛ kuma bɛnkɛ fɛ o tuma e bɛ fɛ a ka ne da ka ne kan tigɛ de wa. Poupée e ma min faamu e y'a e ka d'a ye don o tɛ bila ko a b'o kuma fɔ ne ɲɛna kuma bɛɛ k'e y'a kɔrɔmuso den wa e de ka d'a ye fɛnɛ donc ni ne y'a faamu an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'a deli ka bɔ nin ko ninnu na sinon a ka d'a ye ka ne furu koyi wa furu in ka di ne yɛrɛ ye mais ne somɔgɔw olu fɛnɛ bannen don nin ko in de ma ka d'a kan apparence min b'a la a ma nɔgɔn quoi. I bɛ k'an bila ka mun kɛ a ka di n ye dɛ mais n sirannenba de don k'a d'a kan bɛnkɛ kana taa miiri k'a fɔ k'a kɛ ko wɛrɛ ye quoi. Poupée n ma sɔn o kuma ma tɔw ka siran ɲɛ e fɛnɛ ka siran ɲɛ ayi n'i kɔni bɛ fɛ i bɛnkɛ ka changer kɔni e de bɛ fara ne kan sinon ne kɛlɛ fanga tɛ se dɛ ahan n b'a lajɛ sinon e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a ma nɔgɔn dɛ. Ee i débrouiller bɛ. N'a kɛra cogo min na n bɛ kuma i fɛ. O ye k'an bɛn o la awɔ. N terimuso hakɛ to. Ça va? Ça va. Kan ninnu. Kan fosi tɛ yen. Ko ka yan. Dɔɔnin dɔrɔn. Hakɛ to n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la n'a ma k'i ma baasi ye wa. Ok problème t'a la i bɛ se k'i ka ɲininkali kɛ. E bɔ du jumɛn de kɔnɔ? Ne bɛ bɔ Jaralakaw fɛ yen. Jaralakaw fɛ yen. Ah ok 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 ne yɛrɛ bɛ bɔ Siselakaw de fɛ. Siselaka jumɛn? Carré kɔnɔ yan yɔrɔ la dɔrɔn. Zena ninnu ka so. Zena ninnu ka so wa? Awɔ. Ne terimuso de ye Zena ye. Ne ma deli k'e ye yen nɔ dɛ. Mais a bɛ se ka kɛ comme ne tun bɛ Côte d'Ivoire ne nana sisan i b'a sɔrɔ o de y'a to ne ma ye yen fɔlɔ. Aa o kuma in de bɛ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ N'o tɛ kuma bɛɛ ne bɛ taa Zena nɔfɛ u fɛ yen. Ah, ok. Komi n'i tɛmɛtɔla n t'i dɔn, donc n b'a fɛ ka ɲini k'i dɔn de quoi. Action. Ah, sinon ne yɛrɛ tɔgɔ ye Isa. Ah, ok Isa. Enchanté. I ye n wele a diyara n ye kojugu. Ne bɛ taga fɔlɔ. Ok, problème foyi t'a la. Awɔ. N'i taara i bɛ n ka foli fɔ Zena ɲɛna. Ok, n y'a mɛn, n b'a fɔ a ye. Awɔ. Cɛ cɛ, elle est très belle hein. A ma se yɛrɛ k'a fɔ ko ne ka i ka ci fɔ Zena ye. Ne yɛrɛ b'a fɔ ye k'a sɔrɔ e b'a fɛn fɔ. Layi nana mun de ɲini yan? Halisa i bɛ tugu kɔrɔ la. Ne hakili la ko e ni Fara kumara, ne ye kuma dɔɔni fɔ Fara ɲɛna. E nana mun de ɲini yan? Ko ne nana mun ɲini yan wa? Ne ye Fara ci, ma kuma, e ni Fara ma kuma. Ne ni Fara ma kuma. Fara bɛna mun de fɔ ne ɲɛna? O kuma na fa de bɛ e la. Fara ma tila a yɛrɛ kungo la o. Kuma bɛ e kungo ma. Fara ci ma k'an bɛ kɛlɛ la e ni ne ka teriya ko la. Ja Fara yɛrɛ ma se ma. Ko Fara ma fɔ k'ale ni e kumara, k'ale ni e ko bɛɛ kuma yira ban, k'e sɔnna, k'e ko ne ka taa k'an ka ɲɔgɔn ye. Layi, nin bɛɛ ye patapatakan de. E de y'a fɔ k'i ni ne ka teriya banna, ne tɛ fɛ k'i y'an ka da la. Est ce que i tulo bɛ n na? Ne yafalen n'i ma koyi. Ne tɛ fɛ k'i y'an ka da la tuguni, hali ka taga. E kɔni ma yafa ne ma o la o. E yafara ne ma, ne nana yɔrɔ la, e b'a tila ka ne gɛn. Mais ne yɛrɛ de nana volontairement. Fara ka ko in kun don, Fara ka ko in kun tɛ o. A kun ka di ne ka kuma i fɛ, i ka yafa ne ma. Depuis ni don min na ne y'i labila ara ɲɛna, fo bi ne yɛrɛ ma lafiya. Walayi, ne kun na kun ye de i ka yafa ma Ala yɛrɛ kama. Ne min kɛ n jo t'a la. E Ala layi, kana n tɔɔrɔ sa. Ne y'a f'i ɲɛna, ne yafalen don e ma. E ni Ara bɛ kanu na. Ni ne ni e nana teriya daminɛ sisan nɔ tuguni, Ara ka e ni ne ye ɲɔgɔn fɛ, o bɛɛ t'a kanusago kelen ya. Ne yɛrɛ de fana b'i deli i ka sabali, a kɛ Ala yɛrɛ de kama. I ni ne an ka distance ta, o de ka fisa an fila bɛɛ ma. I yɛrɛ de y'i ka choix kɛ ka ban. I ye kanu de ta ka teriya to yen nɔ. To ni Ara ye, n yɛrɛ ka to n ka coin na. I y'a mɛn wa? Ne ko kuma na o, e bɛ ka ɲinɛ an ye san jan min kɛ teriya la, e bɛ ka ɲinɛ o kɔ dɛ. E de ɲinɛn'o kɔ. Sinon ne mɛnn'i nɔfɛ dɛ. E de ɲinɛn'o kɔ, i y'a mɛn? N'i taara, i bɛ n ka foli fɔ Ara ɲɛna, ne bɛ taa n ka ci la. Layi. Wa e, Amala. Ko Kan cogo jumɛn bɛ di? yen nɔ? A bɛɛ yan. I b'a kan. Ouais, dɔɔni. Cɛ dun kelen don k'i sigi k'i yɛrɛ la desanse, mun de b'i la? Bɛɛ ye musomaninw ka ko de. U bɛ ni ka fari wuli ne la. A layi, i yɛrɛ fana sa. E muso ko bɛ se k'i kunkolo kalaya cogo di? N'i y'i yɛrɛ to musomanin ninnu bolo, u bɛ fɛn wuli la mun tɛ fa ye. Jɔn de bɛ k'i tɔɔrɔ? Ee, Amala, i b'a dɔn Ara ka di ne ye cogo min na. Ara ye kuma fɔ ne ɲɛna ko ne ka Zena ye k'a to yen. Bon, j'ai pas, i b'a dɔn n ma se k'a sɔsɔ quoi. A n'a fɔ a ye n siri de wa, ne kɔni ma se k'a dɔn. A Zena nana, o y'a sɔrɔ ne bɛ Ara ka da la, k'ale mago bɛ n na, ne fana ye Zena lamaloya. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la Layi, n'a sɔrɔla n'i y'o kɛ, i ye kojuguba de kɛ. Ko in tun mana gɛlɛya cogo o cogo, e man ka Zena lamaloya. E terimuso de don. I bɛ se k'a lafaamuya i ka modèle la ka taa sɔrɔ a ko ma se nin yɔrɔ si ma. Mais n terikɛ, ne tun b'a kɛ cogo di? E yɛrɛ bɛ musomaninw dɔn. E bɛ Ara dɔn, Ara bɛ keleya cogo min na. Ɛ mais o bɛɛ n'a ta, i fana ye cɛ de, ni ko kɛra i kan ka ko ta ni hakili de. Ni e réagira cogo dɔ la dɔrɔn, a kɔ ye nimisa de. O de filɛ k'i bila pétrin kɔnɔ tan. Non, o y'o kuma ye tiɲɛ. Ee, sisan ne ye nin bɛɛ faamuya. Ni ne yɛrɛ ni Zena ye ɲɔgɔn ye, ne b'a essayer ka kuma a fɛ walasa ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Ee, n terikɛ, hali k'i yɛrɛ lafiya. Ne ye Varan bila k'a deli ka dɛsɛ. Varan yɛrɛ ma se ka nɔ bɔ a la, o mun n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais Layi, o dun ye kabako ye dɛ. O tuma la e t'a kalama ko Varan ni Zena bɛ kɛlɛ la. Varan yɛrɛ sera ne ma ko ne ka t'o kɛlɛ ban Zena fɛ yen. Walayi a jo b'i la. Mɔgɔ min bɛ yen a tɛ baara la, e kɔni b'a dɔn sanga ni waati o bɛ ko dɔ de kun minɛ walasa a bɛ se ka fɛn sɔrɔ o la cogo min. Ayi, ka ko in kɛ wari ɲini sira de. O de ye tiɲɛ. Ne taa o taa Varan fɛ yen nɔ, Varan b'a fɔ nin diyan ka te sigi dɛ, nin diyan ka te sigi. Hali ni n ko n bɛ taga, wari tɛ n bolo, a b'a fɔ n ka te sigi. Ee Layi, n bɛ min f'i ye, kana n'i sigi yan k'i ta kɛ miiri miiri ye. Wuli i ka taa so, i ka ko dɔ ɲɛɲini. Cɛ, nin ko ninnu bɛɛ bɛ ban. Ka n'i yɛrɛ kunkolo kalaya ninnu na yɛrɛ. Ne yɛrɛ bɛ ka taa u ka kari kɔnɔ de. Walayi, ne ɲɛ Varan ɲɛ. A ye cɛ mun lamunumunu k'a ka wari dun, a b'a fɔɔnɔ wa a tɛ segin a ɲɔgɔn na fila fo k'a sa. Ee, ne bɛ min f'i ɲɛna, kana na kɛlɛ kɛ. Nin ko in bɛ lajɛ ni hakili de. Ɛ, wari dunnen ka ban, hali ne ni Varan ye ɲɔgɔn ye, i bɛ fɛɛrɛ k'a faga de. Varan tɛ baara la, a bɛ wari bɔ min k'a d'e ma. Nin ko bɛɛ lajɛlen to ne ma. N bɛ taa, n b'a kɛ cogo bɛɛ la walasa ka kuma Zena fɛ, wa n b'a dɔn fana ko in bɛ ban. Cɛ, an b'a kɛ ten. O b'a ten, an bɛ ɲɔgɔn ta so. Layi, layi. Wa an b'a la. An tile bɛnkɛ. Ba ni tile. Somɔgɔw? Baasi t'i la. Ee. Ayi. I tɛ sigi. Ee, a tɛ sigili kun bɔ. Komi a bɛ waati jan bɔ, n famana grand grand sœur ni nouvelle ma. N ko bi n ko n bɛna bɔ a la ka na lajɛ n'a sɔrɔ baasi t'a la. Bɛnkɛ, e dun kɔrɔmuso sen tɛ ja. E kɔrɔmuso bɔra o. Ka bɔ wa? O tuma a taara min? K'a terimuso den ka kɔɲɔ bɛ yen dɛ. I b'a dɔn an musow kɔni ka ko tɛ ban. Mais wulada fɛ n'i seginna i bɛn'a sɔrɔ yan nɔ. Ok, baasi tɛ. Ɛɛ, n'a nana i b'a fɔ a ɲɛna ko ne fɔn'a kɔ. N'Ala sɔnna. Parce que n t'a dɔn ni temps bɛ n bolo wula in na ka sigi, ci dɔ bɛ n bolo n kan ka t'olu la quoi. I y'a mɛn? Ok. Bɛnkɛ. A kɛra cogo di? Ne yɛrɛ kun mago b'e la kuma dɔ la. Ahan. O ye mun kuma ye? Sisan bɛnkɛ, ne tun bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna de bɛnkɛ, i ka arasa in bɔ i kun. Parce que i b'a dɔn bɛɛ b'a la ka siran e ɲɛ. Yarɔ kɔni o ma nɔgɔn dɛ bɛnkɛ. Et puis ne tun bɛ fɛ fɛnɛ i ka ne tanti ladon. A ka di ne ye ne bɛnkɛ ka muso ta ten tɔ. E n'a fɔra tɔw bɛɛ n'u u maraw tulonkɛ fo ne kelen. Yarɔ kɔni o ma nɔgɔn dɛ bɛnkɛ. Ɛɛ, Poupée, est-ce que e kunkolo dafalen don? Han? Est-ce que e y'i ka minta bɛɛ lajɛlen ta bi? Ɔn, e bɛ ne yɛrɛ de ɲininka n dalakan na ko ne ka muso dɔ ta. Han? Komi ne bɛ ka ko dɔ musalaka e la, ko parce que tu es ma fille préférée. Donc i b'a essayer k'i bɛ molobala dɔ ta ka ne sɛgɛrɛ quoi. Ko ne ka n ka arasa bɔ n kun na. N'i ba nana ɲininka, kabini e ma bange nin bɛ ne kun na. Wa e ka bi kuma tɛna ne bila ko ne k'a bɔ n kun na. Mɔgɔw ka siran ne ɲɛ kɛ. O diɲɛlatigɛ yɛrɛ tagabolo depuis Ala ka diɲɛ da, mɔgɔw bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ de. Ne mago foyi tɛ maaw ka ko la. I b'i ka impoliya la Poupée. I k'a san ne ma. Ne bɛ ɲininka o. E fa kɛtɔra ka muso ta, e y'a f'a ɲɛna. Est ce que e y'a ɲininka? Ou bien e de ko k'a ka muso ta? Han? E de ko k'a k'i ba furu wa? A impolidenya n t'a la dɛ, n t'i ka marabaliya la dɛ. Yɔrɔ e filɛ nin ye, ni mɔgɔ ko dɔ lajɛ i la dɔrɔn, i b'a essayer ka ko dɔw ta k'olu la ɲɔgɔn ma. Désormais olu ko ninnu man di ne ye. Bulon kɔnɔ sigi tɛ se ka den ni fa kɛ filan ye. I y'a faamu wa? Bi ta kɔfɛ, nin ka k'a dan Poupée. Nka e tɛ. Ne b'a dɔn e bilala la de. Yɔrɔ? Mɔgɔ ma ne ci dɛ. Mɔgɔ ma e ci cogo di? I ye nin ko in faamu, ne bɛ taa fɔlɔ. Mɔgɔ siri tigɛlen bilalen filɛ yen, jugu sago ye. Bon, ne ye mun fɔ tan Latifa ye, a tɛ nin yan, a tɛ nin yan. Bɛɛ ka ko yɛrɛ de man nɔgɔn. Aa. Amile. Nse, eh. Maa e denkɛ kunkolo don mun bɛ Umaru. Mun de b'i la? Umaru, ne ye n ka safunɛ da ye. N mago ɲɛ safunɛ de don. N t'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ nana safunɛ in ta ka taa n'a ye. Ma safunɛ dɔrɔn tali i bɛ sigi k'i ɲɛ kumu tan. N ko ne ka fura de don. N ka fura de bɛ safunɛ in na. N mago ɲɛ fɛnba de don. Jɔn fana bɛna o safunɛ ta yan? Nka safunɛ a bɛ cogo di? Safunɛ a bɛ mana finman kɔnɔ. A man ca kosɛbɛ. I komi kurukuru safunɛ dɔ de don. A melekelen don mana finman kɔnɔ. N'i y'a da yan dɔrɔn n donna so kɔnɔ. Jɔ tan dɛ. Nin tɛ kɔni. E nin bɔ min? Ne y'a minɛ denmisɛnnin dɔ de bolo kare kɔnɔ yan fɛ yen. Denmisɛnnin fana? Awɔ. Aa, o ɲɛna nin diyan. N kun bɛ ka nin yɛrɛ de ɲini. Aa, o sisan. Eh, Umaru, i fana mɛnna kɛnɛma ten dɛ. Nin ye kalo joli ye ne bɛ k'e ɲini. N dɛsɛra k'i ye. Komi i yɛrɛ nana bi sa, o diyara ne ye sa. Han? I nali diyara n ye kosɛbɛ. Komi n ye dumuni dɔw bila i ɲɛ, n b'o d'i ma i k'o dun. Ee ma o diya n ye dɛ. Kɔngɔba de bɛ n na depuis dugu jɛra n ma dumuni kɛ. Ɔ, na n ka dumuni ta ka n'a d'i ma. I bɛ dumuni kɛ, i y'a mɛn? Awɔ. I jɔ, kana dumuni kɛ dɛ, i k'i tɛgɛ ko. I tɛgɛ ko. Maa ko buru de don, buru fana ka tɛgɛ ko. Umaru, i tɛgɛ ko. I b'a dɔn e bɔra yɔrɔ min na, e b'a dɔn bana jugu bɛ yaala la, fiɲɛ jugu bɛ yen. Ma kɔngɔ bɛ n na sa, tɛgɛ ko tɛ sa, ne tɛgɛ kolen de bɛ yaala. O tɛ o tɛ, e k'i tɛgɛ ko. I tɛgɛ ko. N'o tɛ fiɲɛ jugu bɛ yen, bana jugu ka ca. Ɔ, ko safunɛ la. I tɛgɛ ko safunɛ la. Ma safunɛ fana. Ee, safunɛ de bɛ mɔgɔ sanuya dɛ, Umaru. I tɛgɛ ko safunɛ la bari. I b'a dɔn n'i y'i tɛgɛ ko safunɛ la, nɔgɔ jugu min b'i sɔnin na, nɔgɔ jugu min b'i tɛgɛ la, a bɛɛ bɛ bɔ. Wa i tɛgɛ bɛ cɛ dɔrɔn de. Aa. Na ji k'a kan. I m'a ye nɔgɔba de bɛ ka bɔ i tɛgɛ kɔnɔ. A ka ɲi tan, n tɛgɛ jɛra. Ma ne tɛgɛ bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ. Mun de bɛ yen, ne mun? K'i tɛgɛ ka yɛrɛ yɛrɛ wa? E kala. Ee. A bɛ jɔ. A banna, hɔn dumuni kɛ. Ma, ne bɛ taa n da fɔlɔ. E t'i da? Awɔ, kɔfɛ n bɛ buru in tɔ dun. Awɔ, t'i da k'i lafiya. Awɔ.